Yeah, haha, dédicace à Grand Marabout International. Cheick Ali Badra Sangaré. C'est le Fousman Madan Haïdara Kalumbagaba. Ala de Aki Manote. Amsar Kalumbagaba. Cheick Ali Badra Sangaré. Ala iso doni na imakafa. La fara morugabo. Cheick Ali Badra ye doni mbaye Sangaré. Amana foko bele gabo. Amsaru Ali Badra. La fara morugabo. Cheick Ali Badra Sangaré. Amana foko bele gabo. Cheick Ali Badra. Ay sira wanye. Ali Sangaré. Ngaga sira wanye. Cheick Ali Badra. Ay sira wanye. Joyla Muriye. Ngaga sira wanye. Fana Muriye. Cheick Ali Badra. Cheick Muriye Doni Mbaye. Mama Muriye. Arobuni Muriye. Niake abefa. Ali yake abefa. Niake abefa. Cheick Ali Badra yake. Mariga tiki ote kala. Cheick Ali chaite kala. Nama mare chaute malo. Ali Badra chaite malo. Ala iso togola. Cheick Ali Badra mayada. Ala iso warida. Cheick Ali Badra mayada. Serif Usman Madani. Oh kanumba gabaredo. Haidara kanumba. Haidara kanumba. Cheick Ali Badra. Joyla kauda lembila. Fana kauda lembila. Kasela kauda lembila. Segu kauda lembila. Sirimajo kauda lembila. Kado buni moriga. Cheick Ali Badra idonimba. Amsardini kanumba. Haidara kanumba. Usmani Madani Haidara. O kanumba ado. Jamina tuni amsardi. O kanumba idonimba. Cheick Ali Badra Sangaré. Yala chenemi yoye. La fara morugabo. Cheick Ali Badra idonimba Sangaré. Amana foko bele gabo. Amsaru Ali Badra. La fara morugabo. Cheick Ali Badra Sangaré. Amana foko bele gabo. Cheick Ali Badra. Ay sira wanye. Ali Sangaré. Ngaga sira wanye. Cheick Ali Badra. Ay sira wanye. Joyla Muriye. Ngaga sira wanye. Fana Muriye. Kabwana. Kakaye. Iborala. Igeraye. Kabo ifala. Katebe ifala. Igeri fae. Wafana itemeri fala. Na fora donimba uga. Cheick Ali Badra e Muriye. Na fora karamba uga. Ali Badra e Muriye. Na fora donimba uga. Ali Sangaré e Muriye. Na fora karamba uga. Cheick Ali Badra e Muriye. Diye donimba ye Amsardini Ali e Muriye. Diye donimba ye Haidara kanumba ado. Muso mana munyu. Bempa do idembe bari. Allah karasa. Tashi ta kora bi. Ana da jama'a. Ba su da wani. To fit. Da ma bai. To sai alhamdulillah. Awa. Ba. An gana sa. Ana sa. Sasa wale ke sasa ko me wajilla Kile. okele ya al me jamatara ale bina ngene joka ko si ona uta ho tuba bi fana Tuba ni. Tuba bro. okay Non ngi ñon doro da ba do eti sona ngana ba do da mo sona wulli ke. Ya zugu be kene ngene be kene me ngara kan se jo ko ko ne afo wajuri kene no be ka. Ye kene o kene sigi. Ya fo ko. Bo la ni ire ma la mo do ke dro mo amai. O ma ala bani la ni foti ko kele ngo wana la sona fana go ni Mo bi jumene be buga. bon anna ba shita ba nde alo ko ni astro ko do bi ko ndana be sira mo le fitiri mamula be wala la ka fi ya bon ala yeni wala zango da man ngala jonga sira sana ya nanga ba bara nur ma nyosoro ko mina mutula o me ni nera na mutula ina ka bi dan reka e ti jero fi e ani ko ya ko mina kan do kle e ti so me ya man fu ti do ko ani ko do ni wandal mara fa ni ko musu Tenu flande. allo e ben Na ta adela salu. da tara sa Mais dugu mi yoro jumɛn? aka jan strati on tara mo ko bra sa ma inja to ga yana
Segu Marado me aroganya ko famana salam assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam anga foli be an fle baga be jamana kono jamana ko kan bi wulada na ala ka je ambe bango ambe ayre fasula Djouradougou Touna sigatala angoro ke anambal make nanga usazu no fadilatu Cheick Mamadou Konaté ali faso na ala ka je biambia le 25 février 2024 kunye wuli da islamu ye ka fo angana dugo ke jamana yi o de kunye bi ko ma nyaro ya wuli da anga waduli chamana ka bi ambora ya o wuli da kunye ko ka qur'ane kala shenkeme tan saba kira ka adadullah jamana ka gelani jamana ka toro mungo so bisa ka wuli chuko mina sigatala ani ka mishi toro je wulu flanfa ala fana sona ladu min dira fa ay ladu ndafa abi dafa gelya kono abi dafa nyani kono parce que ni wula faso ko la faso de ma ka do ibi chamfa ibi churu ibi neke me cheka do o ale ngene ma min da faso ko kama aya barake sigatala do ko yebi ni ala sona jamana fantan nan be nyon zoro akene ka Qur'ane kala ka dafa ka dugo kalon beke ka kila ka sugo sarada bango dugu chama be do soro adumunina Allah akbar o kuma an yɛrɛ ladu dama k'a fɔ ni ala ka diɲɛ an y'ale ka ciden de dɔwɛrɛ tɛ a dɔgɔnin de an ye a n'a ka kalanden n'a ka garibu sigatala Touna ye anw ka dugu de jama o jama bɛ yan n'i ko Konaté o ye ne ka mɔgɔw de ye ni ne ma kɛnɛ o kɛnɛ sɔrɔ ne bɛ Konaté ka ci de la sigatala o b'a yira an bɛ Konaté ka ci la parce que ni bɛ wajulu la dugu min na o y'ale ka baara de ye o tuma an y'a kanu ka bɔ Keleya surɔ ka boli ka tɛmɛ Bamakɔ fɛ ka na tɛmɛ Doila fɛ ka n'an sen jɔ an ka denbaya kɔnɔ k'an ɲɛ da an kɔrɔkɛ kan ka n'an ka seko kan a k'a dɔn ko dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ waati bɛɛ sigatala nin fana bɛ kɛ sababu ye nanfigi ta bɛ to a kɔnɔ dusukunmantigi fana bɛ lafiya o kuma foyi tɛ yen ka na dugawu ɲini an kɔrɔkɛ fɛ a n'an ka seko fɛ a ka dugawu k'an ɲɛ ani a ka hakili to an na an ka silamɛya dɛmɛ ɲɔgɔn fɛ wa ni ala sɔnna fana foyi tɛ tiɲɛ an ka media minnu bɛ kɛnɛ kan yan media sfm ani Sirakɔrɔ Jara 24 ne yɛrɛ tɔgɔ kɛ b'o caméra la yan an ka foli b'u bɛɛ ye olu minnu bɛ jaw cari pour que an ka se ka an ka kunnafoni ka se ka se diɲɛ fan tan naani bɛɛ la an b'u bɛɛ fo nin kɛnɛ in ka yan an fa n'an karamɔgɔba n'o ye a Seydi Cherif Usman Marana Hayidara ye kɛnɛ in ka yan an b'a fo Konaté ye Hayidara barika ɲini a dogolen tɛ danfɛnsi la ka Hayidara ba barika ɲini a dogolen tɛ maa si la ka kɛ faso in fɛ n'o ye Banugo ye n y'o de fɔ nin ye tɔɔrɔ min ye Banugo nɔfɛ ni Banugokaw y'o kɔfilɛ miniti kelen a ti k'u Mali kɔnɔ yan bilen a bɛ taa fɔ diɲɛ jamana wɛrɛ la n'u y'u kɔfilɛ k'u b'a ɲuman sara a ɲuman sara ti k'u Mali yɛrɛ la yan kɔ faso kanu ye limaniya ye ale ye hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ a y'a bɛɛ jɛso ka na yan mais a ma nɔgɔ quoi ne y'o de fɔ Banugokaw ye bɛɛ k'a dɔn ko Mamadou Konaté ma na yan fadenya kama a ma na yan k'a bɛna a ta sara dɔ la a ma na yan ko se b'a ye bali a nana yan de ko yan y'an ka dugu ye ni diɲɛ bɛɛ ye hɛrɛ sɔrɔ ni yama hɛrɛ sɔrɔ anw ma tila fɔlɔ o tuma yan y'anw ka dugu de ye o tuma ni bolo fununa bolotigi de b'a dɔn min bɛ sen na an ka dugu de ye yan ye o tuma o de la ale y'a kanu tuma bɛɛ hɛrɛ o hɛrɛ k'a bɛɛ kunsi yama nka fasoden jugu tɛ se k'o faamu nka an bɛ fɛ dɔrɔn bɛɛ k'a dɔn ko bɛɛ tɛ kalo ye don kelen ni maa minnu sera ka Mamadou Konaté faamu ko fasoden ɲuman don faso jɔla don ko Banugo ka den halala don a y'a ɲini Banugo bɛɛ ka bɔ nɔgɔ la o tigi ye fasoden ɲuman ye wa i ye kalo y'a ye kuma fɛ ni maa min ma bɔ o kalama joona an t'u kɛ mɔgɔ jugu ye an bɛ dugawu de k'u ye o kalo jɔ don bɛɛ t'a ye ɲansɔrɔ olu ma kalo ye fɔlɔ nin kɛnɛ in ka ye an balimakɛ n'an kɔrɔkɛ n'o ye Banugo Amadou ye an bɛ taa sibila ɲɛsin a ma Konaté o de fɔ ɲɛna ziyara tamani k'a fɔ n dɔgɔ e ni ne ni Banugo Amadou ye gakulu 3 ye Banugo nin kuma in dɔrɔn kɔnɔ gakulu kelen de bɔra ye bi an bɛ dugawu kɛ ala ka saya kama lafiya ye a denw bɛ a fa sen dayɔrɔ la ala ka den ninnu dɛmɛ nin baara in na o tuma dakuruɲɛ 2 foli an b'o k'an ka seko la n'an kɔrɔkɛ a ka dakuruɲɛ 2 foli kɛ diɲɛ bɛɛ la nin sangani in na ni ala ka diɲɛ ala sago sago ne tɛ dugawu kɛ dɔgɔ ye a b'a dɔn ne bɛ dugawu k'a ye sira min fɛ o ye sirifi ko sira ye ne y'o sira bila don min ne ka dugawu t'a ye n welela ka sigi fadenw fɛ faso bulon kɔnɔ kan kelen min fɔ n b'o kelen fɔ a ye parce que n ye tigɛ ci tigɛ bɔ an fa minnu bɛ yan an kɔrɔ minnu bɛ yan an balima minnu bɛ yan an kanubaga minnu bɛ yan tɛnɛmusodenw o ko de Konaté n'i ye Hayidara kɔ bila don o don an ka dugawu
ci o anga foyi ci ni dagati Allah akbar ani chime donc kelen fana fay parce que an nga sigi bulon kono faw yi mi fone ko ngo fay mais wati na tuya kam bere min tara no fe mo marato jole dum buna o de ni mo sirabla mako bi jena fe mo fe na ba beso Allah akbar o jilan kamara bana do ntara bani fe parce que man manke ni wasra jumana ngo usazi nana ka daluto dia musika nchuko bani mi abna bono ko aidara bina fode kibi tabata data joko fila ka yaram tara kai fay ako Konaté ko mi fengale fi ako ni bi ko ke aka ala kama ko kana mo hasi Konaté ni nta kibi jenge kama ko nyata ne bebe setal benga jema dene jema ne bi woso nayi bene jara min kuna ne sababu dela wallahi fo barasina ni go bene jema je kono mali yobe ne de ka to sikatala abama kedo me ko salimu o ki bene fimai o salimu ko ka ca sorosi polisi bɛ ka teni do lo kɛra an bɛ faga agent secret fo agent secret ye teni do ti se ka jugu bandi ti minɛ parce que nafiki ti sɔrɔ i y'a faamu ne ka ko gɛlɛyara a ɲagamina a ma ɲɛ u ye kan caman fɔ bɛnkɛ taara jogo fila kɛ a ko ala a ko nin ye ne baden de n balimamuso den a sigi o sigi fo mɔgɔw bɛ pariye ko ni Konaté sera ka wajulu kɛ ka ban ni Haidara tɔgɔ t'a la 20,000 filɛ n'a ye kɛnɛ sigi u bɛ pariye ka 20,000 di dɔ ma k'u sigi k'a lajɛ ni wajulu sera ka kɛ ka ban ni Haidara tɔgɔ t'a la Allah akbar mais kumaw cayara parce que teni tɛ yen mais ko ka ca civil la an ma fɛn dɔn ale ye jogo fila de kɛ ko n'a y'a sɔrɔ tigitigi Konaté bɛ min fɔ Haidara ko la ni politiki don ala k'a jira a la ni politiki tɛ fo kisɛ don ala k'a jira a la Haidara dɔrɔn Haidara nana fɔ a ye ko ale Haidara tigɛra maa na maa min bi kɛ ale fɛ k'i ti Konaté fɛ dugu jɛra bɛnkɛ ni fitisi nana a kun ɲɛna de a ka yɛlɛma ne fɛ Sikaso ala ka hinɛ a la ni sababu Allah akbar ani ko donc ale kɛra bɛnkɛ finma ye a ko bɛnni nana n b'a fɛ ni n sara ye k'i bolo jigin ne ale balimakɛ ye nin kɛra bɛnkɛ jɛma ye nin ye cɛ ye dɛ siga t'a la dɛ siga foyi t'a la cɛkɔrɔba kɔnɔ jɛlen don nafiki tɛ fiyewu Konaté o la ko caman bɛ ko ninnu kɔnɔ n bɛ dɔgɔ ka nin f'i ye dɔrɔn ni fɛn bɛɛ n'i banna Haidara la bilahi i t'i dɔn i t'i dɔn siga t'a la a bɛ ka fɔ ni i dusukun bɛ siga t'a la o de la n b'o fɔ ni ala ye den di ne ma den min tɛ Haidara fɛ ala k'a faga ni mɔgɔ ye n ka dugawu bi jaabi ala b'o dɔn ni ye dugawu jaabi mɔgɔ ye n b'o dɔn ni den dira ma min t'a fɛ ala k'a bɔ n denw na anw tɛ se nin na o la ni ne ye nin ye dɔrɔn ka kule ni karamɔgɔ tɔgɔ ye ni bɛ dɔ fara n ka sunɔgɔ kan dugu jaabira dugu jaabira sa tilara doni min b'a tilara n tɛ yɔrɔ dogo yɔrɔ banikɔ tɔgɔ ye ko bannen kɔ ko bannen kɔ anw donna na o de banabagatɔ ka to kɔfɛ ka bɔ fɔ ya dede ni ala ye den di ne ma min tɛ Haidara fɛ ala k'a bɔ denw na donc ni n mana degun o degun sɔrɔ wusulan kasa ka di na a bɛ tasuma na n bɛ jɔ ye taa yɔrɔ ka ca i janto nin na n bɛ kumakan min fɔlɔ n ɲɛ b'i ka baara de la bɔtu ten kana mɔgɔ jaabi fana n y'a fɔ nin ye o don Touna jama falenba u ye n wele bulon kɔnɔ ko n'i ye wajulu kɛ an b'i ku tigɛ
Bineti na nisɔngɔ sara ni. N ko ala yɛrɛ de o de commencé ka den d'u ma min bɛ nisɔngɔ sara o la ne ka kuma dɔgɔyara miniti 40 ni fɛn in dɛ a dɔgɔyara ne bolo ne mago tun bɛ min na ka fɔ n y'a patɔpatɔ ka taa de ani micro tigɛ koyi n tɛ ale yɛrɛ nalen ne kun ye fɛn min yɛrɛ labɛn nin fɛn in na ne nana ale fɔ Zawiya dɔrɔn ko bon ko a y'ale bila wajibi la bon i y'a fɔ n ɲɛna mais sisan ne de mago tun bɛ yɔrɔ min fɔlɔ la c'est-à-dire parce que banamɔgɔ o de la parce que fɔ b'a ka kɛ fɛn in na mɔgɔw ka ni ala ye bi آمين جاهل بك المصطفى ورسولك المرتضى اللهم انصرنا بسترك وأيدنا برحمك وانصرنا على من ظلمنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الطعن والطول والبلاء بلطف يا لطيف يا خبير انك على كل شيء قدير صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين Como no me